لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى. قال تعالى في محكم تنزيله: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. وذكر الله في هذه الآية الكريمة أصول مفطرات صوم، وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته تمام ذلك. أمبي على التنو أمبي يفضلي أمبي أنيني على فيكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جغو ni alay jommi kanda ode kanda bagay ni alay jommi fili kanda bagate sorola. Ambe sere ya masite minni bato la makka kani ala kelempewte jonyogonte alala. Ambe sere ya muhammad wala ka jon o ala ka kiden do kisini nema baka ana ka dunkan ana ka shebon ala ko kisi min kacca kosobe no to minaka be ala ka jo ayi sira alanye ala yasilamya dambela ala yafo aka kitabu labbenin kono ayo kitabu munjigi ala ko faliana fabashiruhunna tumami ako sungalo tile mo kana she ikafuru musoma wasufilala ako faliana fabashiruhunna atun haramu yara sufilala mission oradro ni wuli laitese ikam musoma me ala ko sisa aya kam muso ayu jenyonya ala yemi sebe aye barajula baranyimawla ako fananyini akammi akadumuni ke fokata ni fajiri fima ani fajiri jema fokatu bonyogona ni fajiri fima ni jema bora nyogona aka yeremina kasunda fa fokata tilebi ni aya mi fulani ni suntige fen ube nuba fuma mufsidatu sawm ko munun be suntiya ala yu lesrifo ni aya kono chide nya fo akasunna kono kato dafa muftirati sawm sawatun anwai ube bafu mufsidatu sawm suntiya fen ko wolon fulade do ko munu nuyu to ni kasumbe tiya ko wolon fulade do. al awwal al jima'u wa huwa injalu al-zakari fil faraj wa huwa ajamuha wa akbaruha isman. famata jama'a sha'im batala sawmuhu faradan kana aw nafla. sun cinya fen a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? muso kafoɲɔgɔnya. cɛya ni musoya ka don ɲɔgɔn na, muso kafoɲɔgɔnya min de ye fɔlɔ ye min bɛ sun cinya. ni sun cinya fɛnw bɛɛ la ale de ka bon n'a bɛɛ ye, ale de junubu ka bon n'a bɛɛ ye. mɔgɔ o mɔgɔ n'a jɛra ka muso, ni ye muso jɛɲɔgɔnya i sunbagatɔ ni ye muso jɛɲɔgɔnya i suntɔ i ka sun tiɲana. sun ye farida ye sawo nafila do sun tiɲana. wa in kana fi nahari ramadana wa sawmu alayhi wajibu, n'a y'a sɔrɔ fana kafoɲɔgɔnya in kɛra sunkalo tile de la, e fana ye mɔgɔ ye sun wajibilen bɛ e kan. lazimatuhu kafaratun mukhallajatu,
كفارة جرما ودد واجبك ولا يفوه شفئله يبارا منك كبارا جغيا قصو أتجغيا قصو كفارة جرما دبيك سنغلو تلقوننا لني كمسو جنغنيا إفنا يمغوي سو واجب لهم بإكا كفارة جرما دبيك وهي اتق رغبة فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا كفارة جرما يمونين مغميني يمسو جنغنيا سنغلو تللا كاسر سن واجب لهم بإكا سن تيانا ni sungalo temena iba sara kafara girman dika kafara girman ya jumaye ibe jonka horonya ni ma jon soro ibe min ka horonya ibe kalo fulasu kutugu nyogona itemni ule nyogonche foni banana ube ni itamura tama mi madabo akama kalo fula ibe su kutugu nyogonya ode ya kafarai hadisa sahalen nana ni na buhari muslimu kono hadisa min kajja kosobe wana ya soro ye tamadende ebe tamadenya dela isuntodo anko tamade summa wajibika meni yere kombese kasu isunna ebe tamadenya dela ijera imuso nofe sungalo tilela kafarate kade mi kasun nyana ibasara me kafarati ka paske tamadenya la summa wajibika mo mo min te tamadenya la summa wajibilan baka no de kafa nyugono inte sungalo tilela sunciyana junubu bala be ala ya da fadeli ala ka ya fama ni sungalo temena awa sunnin jinyana abasara kafara girman baka ni ne foloye asani inzalu al-mani bi iqtiyarihi bi lams aw ad-dam aw at-taqbil aw al-istimna'i aw nahwi zalika sun cinya fen fulanna o yede lawaji ka bo mogola ni damuye ni lawaji borila iyere de tera sababu fo lawaji borila o be sun cinya misali la eye muso de ambrase ube ye muso de minaka bisi ube eyere de yettilon ke keni yere fo ka damu soro kallawaji bo wani nunu na nyogono ni yere koni sikera sababu ye doro fo ye damu soro kala wajibu yere la sunci yana mun koso li'annaha min as-sahwati allati la tasihhu samu illa bi istinabiha parce que la wajibu ni damu ye o ye damu de damu ni fo sumba ate sunte seka sahabada fo sumba to kire korosama لحديث القدسية حديث قصو حديثا ني ألا يريا حديثا ينفرنوغا في حديث القدسية ألا قو حديث القدسية قلو يرى طعامه وشرابه وشهوته من أجل ألا قو سنبغتو أبا قدمني توي كاكام نيجي توي كاكام نندمونا قدامو توي ني ألا كما ني حديثا دي يدري لأيه mogo ni iyere kera sababu ye kala wajibu yere la ka fendo ke foye da musoro la wajibu la sunciyana ne ni muso ni ka fo mogo nyamba ke kafarata ikade ne sun ko ni betiya akere ya muso ambrase akere ya mina de sawa akere yere ge tilon ke tini yere sa fo kal da musoro kala wajibu la sunciyana ni fulane ni sungalo tamina ibasa meni mu'mini muso embrasser jima boyla da mu masoro la wajima boyla sunte tiya de ni la waji borila ni da mu ni de sunbe tiya o ni mugo shigora de sungalo tilela yo dara ka sinogo de e shigora ko eni muso jera la waji borila o te ka sunciya ibe janaba de ko ola parce que sino bagato iti yere sagola iti yere bolo ni la wajib borila sinogo de la isogora ko ni muso jera damu isogora la wajib bora kito sinogo de la wote sunchiya a ube la wajib bora ela itora kamiri musoko de la imam maga musola de inya tala fana kalaje ne itora kamiri musoko la ibisukun kono foye damu soro la wajib borila ninte sunchiya hadisa koso
تجوز الله عن أمتي ما حدثتها أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل. هرسل كل شيء أنا شيئا كو على كو ألت من أكم منتو إذا كفر من مير من بإن كن إذا كمير منا إدسكون كنو نيما أبارك إما كماني كمير فيني كو ألت من أولا ni tora kamire muso ko de la muso tinya koro yerema magala ina tala ni diskunde ko ni tora kamire muso ko la isunto folla wajib wala wote sunchiya parce que hadisi ko disela ala ko ni nyen ni e wan ni kono na kamire ye ni ma kuma fo ni ma ke wale ke ko ale ala temina ola donc ni de fulana ni de sunchiya kala wajib wala ni damu asabana الأكل والشرب وهو إيصال الطعام إلى الجوف من طريق الفم أو الأنف أيا كان النوع المطعوم أو المشروب سبنا مني دمني وبكمي دمني يعني ميني وبسونشنا وإذا هذا مدينك دمني دوكا لاسيوكا كونولا وبكجيني akashe ikonoma akera sawo dumuni ndona ni dade uga dona ni nunde akera sa mi fin dona ni dade uga dona ni nunde katashe kono sunchiyana awa min dunfe akera dunfe suguye akera mi fin suguye na koni dona ni dade kashe kono la sunchiyana alaka aya koso wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum qaytu al-abyad min al-qayti al-aswad min al-fajr. Parce que ala ko yinni akadumuni ke fo fajiri jemani fajiri fima ka bo nyogona donc ni aya ya yira ka fo min yedumuni ne ani nini o be sunchinya wo abu chogola ka fendo tonni inni kono fo akatase ikono ube ka fendo doni nuni akatase ikono o be sunchinya laqit bin sabra ka hadisa koso tumana yesalli jita ciiden ko baaliga tunistinsaaka illan takuna saayima akunni be ji sama kadoyin nun kono a sama kata kosobe fonna ya suru isunto do ni ya yira na konni femmin do na min nunye a sera kono la ko obe sunciya donc mi feo akera mi fe sugo dun fe akera dun fe sugo na do na ni dade uga do na ni nunye kasi kono la sunciya ika sunciya na ni sungalo temene ibasara min de sabanai arabi nanina وما بمعنى لأكل وشرب كالإبر المقديات التي يستطيع أن الطعام والشراب ناننا من بدون ما نتفرق لا وبفهم من بدي ما نتفرق لا كم صرمو كم صرمو ناو نغنو ni dɔgɔtɔrɔw ko pikiri ni dɔgɔtɔrɔw ko nin pikiri a bɛ ji palasi ta farikolo la a bɛ dumuni palasi ta farikolo la ou bien ni sɔrɔ min filɛ nin ye a bɛ ji palasi ta farikolo la a bɛ dumuni palasi ta farikolo la o pikiri sugu o sɔrɔmu talen o bɛ sun tiɲɛ parce que o bɛ komi nini ni dumuni de sɔrɔmu n'i y'a dɔn yɛrɛ la n'a bɛ ji ni dumuni palasi ta farikolo la pikiri ni ya ta na be ji ani dumuni palasta farikolo la isumbato kan ninta abi kasunciya nin do nani nay ne pikirni ni ate jini dumuni palasta farikolo la ube ni ko soro musugu ni ate jini dumuni palasta farikolo la basi tala iko soro musugu ke basi tala iko pikiri sugu ke pikiri munum be ke hada model na dro furu ka fari bonyo na ube fari kala yalendo ka suma ate ji palasi ta farikolo la ate ewa dumuni palasi ta farikolo la o pikiri sugu a keri farikolo yoro la o te sunciya ninde nani nai durina ifraji dammi bil hijamati ka joli boni yoro la ni bombo tuye isumbagato ni be bombo tuye yoro la ka joli boni yoro la o be sunciya o de la munye ciiden ka hadisa koto aftara li hajin wal mahjum ako bombo tuna min na sunciyana min ye bombo intu asunciyana ni hadisa rawahu al khamsa hadisa duru ye hadisa umbo hadisa kitabu duru ye hadisa umbo
bomboto puru ka sunchiya kuma chaman bala doni ke baga golo ne ya kuma sahalen da fule doni ke baga ka shiga sigali kofe ni sabati wada fule ni nyafo ni ya bombonto yinde duru nai ya bombonto yerela abe ka sunchiya doni ke baga ko abo chogola ni doli chaman bo yerela joni nimbe ko ni bomboto na mola doni nimbe bo no nyona borila ko yere yo go yere la o be sunci misali la ni bana bagato be ko fo joli do ka bo ela ka do bagato ina o joli bo sugu o be sunci na doni ka ko ni bana bagato be se ka sufela kono ababila ni suntige ibe joli di ni bana bagato ni bana ka gele atese ka sufela makono joli bo yere la ni kami iko donni ni sungalo temena ibasara o joli be sugu o be sunciya parce que ya kiyasu kata bogotuna ne joli bo munun be ke ni tara dogotoro sawla o be joli munun boyla pour ka analyse tenu ye ulu te foy ke sunna o be ni mun tirani yere joli min be bo o te fenti ka sunna o be ni jogira de joli bora o te fenti sunna o be ni de bo joli min be bo o te fenti sunna joli min boli be fenchiya sunna joli min be boyla ko bado bana bato werela wodo be sunchiya min de durunai worona asadisu ataqayyu amudan worona min be sunchiya ki yere tugu kafono ay suguri dugu gelen ko fe sungalo telela ay yere tara inunda kasa jugu bela ka sama puru ka fono ye kasa jugu sama i fono na o be e yere yi bolon ko ni do i kan kono ki yere fono i ka sunchiyana o de lay munye tiren ka hadisa koso man yarahu al-ghayyun falaysa alayhi qada'u wa man istagha amudan falyaqdi tiren ko mugumi isunto ni fono nana ima ayerema ima dabo kama saratika wote ka sunchiya de ni fono na ni yere de fono de nana ema yere mate ema dabo kama ki yere fono i fono na wote foiti ka sunna ne chide ko ni yere tugu ki yere fono akoy ko o don sara ni yere de yere tugu ki yere fono chide ko yiko o don sara o min de woro nai mo ka yere tugu ka yere fono o be sunchiya ne ni fono nani ma yere ma wote fonki ka sunna minye woronna ashabu wulan fulanna khuruju dammi al-hayd wan nifas ni bande me kalogo muso ni kalogo nana la ube ni muso jigina bange joli nana la ni asunto do sunchiyana har ni muso sunto do anni tile binni tora ko ni nya tuguna yele aka kalogo nana kasoro tile mabi o do sunchiyana ni sungalo temina da basara abo chogola ni muso sunto do me ajigina sani tile kabbi ni nya tuguna yele ajigina ka bange joli ye kasoro tile mabi sunchiyana o de la munye ciron ko muso ka kibariyala alaysa ijahadati lam tusanni wa lam tasun akoya la muso na do na kalo bola abe salluwa abe suwa muso ko ayi donc ni nyayira ni muso fana ni kalo go nana la doro sunchiyana o be ni bange joli nana la sunchiyana donc ninde sunchiya fe muninde sunchiya wolen fula ulu de muninde بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وهذه المفسدات لا تفطر الصائم إلا بثلاثة شروط.
أحدها أن يكون جاكرا، أحدها أن يكون عالما جاكرا مغتارا، أحدها أن يكون عالما بالحكم وعالما بالوقت. بل ما فلك من سنشنا في ولو فلم يفو ni bange joli borala ani ni kalo go joli ni ulu borala wori puri ka sunka cinan fo sarati sabade bala an fune ka suntige fusunciya fon wona fulan min fo ni bange joli borala ni kalo go ni ulu borala wori min betto puri isunka ciya sarati sabade bola o sarati sabade bola kene munye akasoro eye suntinya fen min ken ni woro ina iba kiri do iba do o suntinya fendo misali la ni mo min ye bonbon to ayerela bonbon to ni ko fe kabato e mo do ko e mo ko karasa sungalo tewa e sunni tewa ko oho ako dunye bonbon to ayerela iko ne tunta do ko bonbon to do suntinya o fente kasunna fente ka sunna parce que tuntado ko bombo tuni be sunchiya de fenti ka sunna akasoro wa alima bil waqti akasoro ibe waqti fanado ibado fana kunde sungalo de la ibado fana kunde sungalo tile de la me e sunchiya fendo ke ni woro la e anko karasa e sunto to wa e ko ne yere tunyina na sungalo ko law ni yere tun mado yerembe sungalo yerela ongo wakati sunte chiya minun jalla yemunye rabbana la ta'khudna in nasina aw aghtana ala yikana mina na kam minke udan katawra kam minke kana mina nay ala ko nyoke awye walaysa alaykum junahu fima aqtastum bihi walakin ma ta'ammarat qulubukum وكان الله غفورا رحيما ايا ورلا انا كو جنوب تاولا ني او خطورا كم من كده جنوب تاولا ني ايا يرتو كم من كده ابي من نودي وليس عليكم جناح فيما قطعتم به ولكن ما تأمرت قلوبكم donc ni mo khataura de etun te fenkiri do de ube e khataura de eye ni woro do la kene ni sunchiyo fin woro do la kene ke tunta do sunta chiya ni yo sarati fulo wa shani an yakuna jakira fulanna akasoro ihakili bala minante ni sunchiya fin woro mi fulanni ne enni nade ube e dumuneke iko karasa ante sungalo de lawa dundummi iko nyina nade kanni nyina nade ka dumuni ke fonti ka sunna ni hakili jigina yoro mu be ni hakili jigi yoro mu yoro mina ka bo dumuni na yoro mina ka bo mi jima ka kontine ka sunna asaraliti ka summa cinya o de la yemu ne ciden ka de sakoso man nasiya wa huwa sa'ilu fa kala أو شربا فليتم صومه فإنما أتمه الله وسقاه ni hadisa muntafaq alay ciren ko mogommi ni ennyina na esuntodo ennyina na innina na kadumuni ke ciren ko ni hakili jigina iki kasunda fa ala de ila dumuni ala de ilami asaralitika ni ne sarati fulannay musinki utiya penninu akasuru nyinante nyina nade ku dola kelenke sunte ciya i hakili jigina yoro mi dorobe kontine ka sunna asaraliti ka summa ciya ni hadisa koso asaratu salisu wa salisu an yakuna muqtara sabanna akasuru sun ciya fe eyire de ya tani yire sago yo mu karaba ni sun ciya fe woro ni kalogo yi sentala ni dola kelenke i karabana de kuku ke iya ke karaba bolo de ka isunte ciya cidon ka hadisa koso
تزوج الله الأمة لقطع والنسيان وما استكره عليه كيدو ألت من النك منتو نيننا كم منك نو قتورا كم منك ونيننا كم منك وبيو كربا قبلا كم منك ألت من ولا ألت من ناي ni karabara de jawkuwa inni ni mamni isuntodo sungalola dori karaba inni ni mamni jinni bifa ule mbibugo ibada tuwi beseki bugo pana bugo ni mbeseki bana ni nan nin kande ka fente ka sunna ibe kontine ka sunna fentala ube ikarabara de tika dumunike ni mamni dumuni ndu sambi fa isuntodo fana eyere baba fana munu nyen kuma fo beseki fa fana isunto iye dumunike ninde ka fenti ka sunna parce que karabara de wala sunchiya fo wala fulan woro pour sun ka tiya ni sarati sabade bala akasoro ibado akasoro munante akasoro fana ya kini re sagode ima karaba no niya ki udola kelenke ta do de sunte tiya ni udola kelenke nyina na de sunte tiya ni udola kelenke karabalu bolo de ka sunte tiya aw ni ne ka furato ni nyaka o te sunchiya ka furato ni tiro kono o te sunchiya anko ka furato ni nun kono o de be sunchiya parce que nous anida noni de ye yoro ye ni fen min do na nu ye ka se kono la ni sumbe tiya me yin ewa minye ewa itilo ibe se ka furato na kono hari ni ya da musoro gono kono fenti ka sunna ni dimi de min na nye fo bu bolo ibe se ki ka furato ni nyeka hari ni ya da musoro ika gono kono fenti ka sunna sungalo tile muma ibe se ke gese kene do gese jalando ibe se ka ke dalla tala ko su gese kene kana ke dalla tala ibe jimi do ida kono ka muguri o ka kene gese wo jibe do da kono ka muguri gese kene o be se ka munchinya sunna gese te foi sina sunna e sungalo tile kuru kara ibe se ka gese ke munun ba fo fana ko sun ba to wadda kasaka bi alayka ni da gese alarma ko be da kasam minna ani kasam minni gese go wuli ko kelawunte sungalo tile mu ma gese ki da gese ba shi tika gese ko luke ni ka parfum ki yerela ibisa ka ke ba shi tala ka usula inde ka so ko no ba shi tala sumba to be ko ke mo ko kani dade do sisila kasama ube kani nunde do sisila kasama kati kono ne ido usula mun ke so kono ube parfum ba shi te ulula ulute sunchiya ibe se ki nyimbo ni sumba to ibe se ka nyimbo dumuni tabula musumunu be dumuni tabi ni sunto ibe se ka dumuni nene ka do nen ka ko balo ga tala ida tu ato fonke sunna shaykh islam ibn taymiyyah yo kitabu dilal min ka risalatu haqiqatu shiyam abin nunun be bangi akono ka fo nunun ni nye nunun ke sunkiya ni kayiro do jogone do iye fura kala har ni furayin do na ni jogili we katika kono te sunchiya nini ne fanye ute hada madin ka sunchiya on ko ambe ala deni sungalo timme ko nyuma alaka o kanye ka tele yadda ma kono ani bisun kalasi ambe ala deni anka jamana alaka suma alaka jamana ndeme jamana be jogu munun na be fitina munun na be balawu munun na alaka jamana nyumbo ala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى حق التقوى
قال تعالى في محكم تنزيله: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. وذكر الله في هذه الآية الكريمة أصول مفطرات صوم، وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنته تمام ذلك. أمبي على التنو أمبي يفضلي أمبي أنيني على فيكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جغو ni alay jomni kanda wode kanda bagay ni alay jomni fili kanda bagate sorola ambe sere ya masite minni bato ci la makka kani ala kelen pewte je nyogonte ala la ambe sere ya muhammad wala ka jon o ala ka ci den do kisini nema baka ana ka dunkan ana ka shebon ala ko kisi min kacca kosobe no to minaka be ala ka jo ayo sira ala nye ala yisiranya dambela ala yafo aka kitabu labbenin kono ayo kitabu munjigi ala ko faliana fabashiruhunna tumami ako sungalo tile mo kana she ika furmusoma wasufilala ako faliana fabashiruhunna atun haramu yara sufilala mission oradro ni wuli laitese ika musoma mais ala ko sisa aya kam muso ayu jenyonya ala yemi sebe aye barajula barani maula ako fana nyini akammi akadumuni ke fokata nyinyi fajiri fima ani fajiri jema fokatu bonyogona ni fajiri fima ni jema bora nyogona aka yeremina kasunda fa fokata tilebi ni aya min filɛ nin ye ni suntigɛ fɛnw n'u b'a fɔ o ma mufsidatu sawm ko minnu bɛ sun tiɲɛ ala y'u lesiri fɔ ni aya kɔnɔ ciden y'a fɔ a ka sunna kɔnɔ k'a tɔ dafa muftirati sawm sawatun anwa'i u b'a fɔ mufsidatu sawm sun tiɲɛ fɛnw ko wolon fula de do ko munu nu yuto ni kasumbe tiya ko wolon fula de do al awwal al jima'u wa huwa injalu al-zakari fil faraj wa huwa ajamuha wa akbaruha isman famata jama'a sha'im batala sawmuhu fardan kana aw nafla sun cinya fen a fɔlɔ ye mun ye muso kafoɲɔgɔnya cɛya ni musoya ka don ɲɔgɔn na muso kafoɲɔgɔnya min de ye fɔlɔ ye min bɛ sun cinya ni sun cinya fɛnw bɛɛ la ale de ka bɔ n'a bɛɛ ye ale de junubu ka bɔ n'a bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a jɛra ka muso ni ye muso jɛɲɔgɔnya i sunbagatɔ ni ye muso jɛɲɔgɔnna i suntɔ i ka sun tiɲɛna sun ye farida ye sawo nafila do sun tiɲɛna wa in kana fi nahari ramadana wa sawmu alayhi wajibu n'a y'a sɔrɔ fana kafoɲɔgɔnya in kɛra sunkalo tile de la e fana ye mɔgɔ ye sun waajibilen bɛ e kan lazimatuhu kafaratun mukhallazatu kafara girma o de bɛ wajibi ka wala lifuhushi fi'lihi ye baara min kɛ ka baara in juguya kosɔn a cɛ juguya kosɔn kafara girma de b'i kan sunkalo tile kɔnɔna la n'i ka muso jɛɲɔgɔnya e fana ye mɔgɔ ye sun waajibilen bɛ e kan kafara girma de b'i kan wa hiya itiqu raqaba fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ayn fa in lam yastati fa it'am 60 miskina kafara girma ye mun ye ni mɔgɔ min ye i muso jɛɲɔgɔnya sunkalo tile la k'a sɔrɔ sun waajibilen bɛ e kan sun tiɲɛna ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara
kafara girman dika kafara girman ya jumaye ibe jonka horonya ni ma jon soro ibe min ka horonya ibe kalo fula su kutugu nyogona itemni uni nyogonche foni banana ube ni itamura tama mi madabo akama kalo fula ibe su kutugu nyogonya ode ya kafarai hadisa sahalen nanan min na buhari muslimu kono hadisa min kajja kosobe wana ya soro ye tamadende ebe tamadenya de la isun todo anko tamade summa wajibi ka meni yere kombese kasu isunna ebe tamadenya de la ijera imuso nofe sungalo tilela kafarate kade mi ka sunchinya na ibasara me kafarati ka parce que tamadenya la summa wajibi ka me mo min te tamadenya la sun wajibi lembaka no de ka fanyo no inte sungalo tilela sunchinya na junubu bala be ala ya da fadeli ala ka ya fama ni sungalo temena awa sunnin jinyana abasara kafara girman baka ni ne foloye asani inzalu al-mani bi iqtiyarihi bi lamus aw dam aw taqbil aw istimna'i aw nahwi zalika sun cinya fen fulanna o yede la waji ka bo mogola ni damuye ni lawaji borila iyere tugu iyere de kera sababu fo lawaji borila o be suncinya misali la eye muso de ambrase ube ye muso de minaka bisi ube iyere de yekilonke keni yere ye fo ka damu soro ka lawaji bo wani nunu na nyogono ni yere koni kera sababu ye doro fo ye damu soro ka lawaji bo yere la suncinya na من قصر لأنها من السهوة التي لا تشبه صوم إلا باجتنابها parce que la wajib boli ni damu ye o ye damu de damu ni fo sumba ate sunte seka sahabada fo sumba to kire korosama لحديث القدسية حديث قصو حديثا ni ala yere hadisa info no wa fo hadith القدسية alako hadisul qudsiya kono yada ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli alako sumbakato aba ka dumuni to ka kan miji to ka kan nin dumuna ka damu to ni alakama ni hadisa de yedde laye mo ni iyere kera sababu ye kala wajibo yere la ka pendo ke foye damu soro la wajibo la sunchiyana ni ka fo ɲɔgɔnya ma kɛ kafarata i ka dɛ ni sun kɔni bɛ tiɲɛ a kɛra ye muso embrase a kɛra y'a mina de sa wa a kɛra yɛrɛ de ye tulonkɛ kɛ ni yɛrɛ sa fo ka damu sɔrɔ ka lawaji bɔ i la sun tiɲɛna nin ye filanan ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara mɛ ni mɔgɔ min ye muso embrase ji ma bɔ i la damu ma sɔrɔ lawaji ma bɔ i la sun tɛ tiɲɛ dɛ ni lawaji bɔra la ni damu ye de sun bɛ tiɲɛ o ni mɔgɔ sigora dɛ sunkalo tile la e taara ka sinɔgɔ de e sigora ko e ni muso jɛra lawaji bɔra la o tɛ ka sun tiɲɛ i bɛ janaba de ko o la parce que sinɔgɔbagatɔ i t'i yɛrɛ sago la i t'i yɛrɛ bolo ni lawaji bɔra la sinɔgɔ de la i sogora ko ni muso jɛra damu i sɔrɔla lawaji bɔra k'i to sinɔgɔ de la o tɛ sun tiɲɛ a ube lawaji bɔra e la i tora ka miiri musoko de la i ma maga muso la dɛ i y'a ta la fana ka lajɛ mɛ i tora ka miiri musoko la i dusukun kɔnɔ fo i ye damu sɔrɔ lawaji bɔra la nin tɛ sun tiɲɛ hadisa kosɔn تجاوز الله عن أمتي ما حدثتها أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل حديث القدسية نانا تيجان كو على كو ألت من أكام منتو إذا كفر من مير من دي إنين كون إذا كمير منا إد سكون كونو نيما أبارك إما كماني كمير فيني كو ألت من أولا ni tora ka miiri muso ko de la muso ti ɲa kɔrɔ yɛrɛ i ma magala i ɲa t'a la mɛ i dusukun de kɔnɔ i tora ka miiri muso ko la i suntɔ fo lawaji bɔre la o tɛ sun tiɲɛ parce que hadisi le kodisiya la ala ko min ye nin kɔnɔna ka miiriw ye n'i ma kuma fɔ i ma kɛwale kɛ ko ale ala tɛmɛna o la
donc nin de fulana min de suntiya kala wajibo yorala ni damu asabana al-akl wa shurbi wa huwa inshalu ta'ami ila jawf min tariq al-fam aw al-anf ayan kana an-naw al-mat'um aw al-masrub sabana munye dumuni ube kammi dumuni ani mini obe suncinya waye da hada madin ka dumuni duka lasu ka konola ube ka jini akashe ikonoma akera sawo dumuni ndona ni dade ube dona ni nunde akera sa mifin dona ni dade ube dona ni nunde katashe kono suncinya awa min dunfe akera dunfe sugu akera mifin sugu na koni dona ni dade kashe kono la suncinya alaka aya koso وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر فسألك ويني أكدمني ففجر جيمان فجر فيما قبل يغنى donc ni aya ya yira ka fo min yedumuni ne ani nini o be sunchinya wo abo chogola ka fendo tonni innu kono fo akatase ikono ube ka fendo doni nuni akatase ikono o be sunchinya